Malaki filajima bela jelen fololo ama fo aw bisimila an ka jamka kɛnɛ n'o ye kunnafoni cɛma bi an bɛ talata don la juin kalo tile 14 sanba 2022 an b'a fɔ bi kɔni an bɛna kuma min kɔtɛ dɔwɛrɛ a yira k'a fɔ ko émission min kɔni bɛ kɛ ORTM kan n'a bɛ fɔ ma ko Malikura Tasira Malikura Tasira o ye jɛmukan ye n'a bɛ bɔ ORTM télévision sanfɛla la ministre kɔni bɛ taga u ka baaraw kɔni dantigɛ yen nɔ o jɛmukan in kɔni kɛnɛ kan o kɔnɔna la kunungo a cɛla ni an ka premier ministre n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga a kun cɛla ni ale kɔni Elbisi Cham faamuyali jumɛn kɛ Choguel Kokala Mayiga ka kunungo émission na ɲan'o cɛ i bɛ foli bila an filɛ jɔn ma gata ka i fo i n'a fɔ kɔrɔlen ka an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fana fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ gata y'a fɔ cogo min na Malikura Tasira o kun ye jɛmukan ye min na bɛnna an ka jamana telesoba fɛ ni o ye ORTM ye n'o ye ka wele bila transition ministrew ma bɛɛ ka n'i dan tigɛ transition kɔnɔna la i ye baara jumɛn ni baara jumɛn kɛ i ka se ka na ɲɛfɔli kɛ o la i b'a k'a fɔ ko kunun tɛnɛndon juin kalo tile 13 a kun cɛra ni Dr Choguel Kokala Mayiga ni ale ye furancɛ fanga gouvernement maa ɲɛmaa ye a kun cɛra ni a yɛrɛ ka lase ni o ye kɛra tubabukan ani a bamanankan fɛnɛ la donc gata i b'a k'a fɔ ko a ma kɛ balinako ye parce que depuis Choguel yɛrɛ n'ale yɛrɛ gouvernement ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ ye taali min kɛ CNT la ale yɛrɛ ye min fɔ k'a fɔ ko bilan kɔnɔna la maintenant 33% donc o de baara sera ka kɛ kɛmɛ sara da 33 n'a kunkan fɛn o de baara sera ka kɛ gouvernement fɛ transition kɔnɔna la Choguel Kokala Mayiga ka gouvernement fɛ transition kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko Malikura Tasira a taara daminɛ ni maaw ye maa minnu an bɛ se k'a fɔ k'olu jeniyɔrɔ fin n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko bibi na maliyɛn bɛɛ bɛ ka kule ni min ye k'i disi gosi ni min ye o de ça c'est la montée en puissance de notre force de défense de nos forces de défense et de sécurité fo ka taa se an ka économie d'abord force de défense et de sécurité maaw b'u disi gosi n'o ye parce que i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min an ka golomasɛgɛ tabagaw ye non seulement u bɛ ka minɛn kuraw sɔrɔ o ye kelen u bɛ ka sebaa dɔ fana sɔrɔ terrain sanfɛla la min ye nisɔndiyaba ye kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔdenw fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko ministre de l'économie ale fana ye dantigɛli kɛ o de ye k'a fɔ ko embargo min ni an b'a kɔnɔna la tant bien que mal Mali sera ka i février ka se ka a muɲu depuis janvier n'an bɛ embargo kɔnɔna la fo ka na se bi ma an bɛ a kɔnɔna la donc économie ka fɛɛrɛw la saraw bɛ ka se ka kɛ fonctionnaire niveau la hali n'a sɔrɔ fonctionnaire Mali fonctionnaire u tɛ maa miliyɔn kelen bɔ sur à peu près 20 à 22 millions d'habitants Mali fonctionnaire tɛ maa miliyɔn kelen bɔ jusqu'à présent donc o sera k'u jeniyɔrɔ fin yɔrɔ la et en même temps ka se ka stabilité fana maintenu jamana kɔnɔna la au-delà du fait que gɛlɛyamisɛnnin ni fɛnw caman bɛ yen nɔ bon affaire étrangère bɛɛ b'a ye k'a fɔ ko o fana bɛ cɛsiri min na jamana kɔnɔna la nin waati in na pour que ka se ka gɛlɛya min bɛ ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔnfɛnma bala minnu bɛ yen nɔ pour que ka se ka o duga cogo min na an ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la ministère des affaires étrangères o fana bɛ ka i jeniyɔrɔ fin a la kosɛbɛ gata ni a y'i bɔ o la a ka gɛlɛn an ka se k'a fɔ ko an bɛ département yɛrɛ fana fɔ ko min sera ka kuma fɔ ko kuma min yɛrɛ sera ka mɔgɔw lasɔmi kosɛbɛ o yɛrɛ contraire département bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu ye kumaw fɔ kuma minnu kɛra polémique ye i n'a fɔ ministre so min bɛ tali kɛ kunnafoni di kan ni o ye ni presse ka département de tutelle y'ale ye kunnafonidilaw ka département de tutelle ni o ye ale ye a ma dogo mɔgɔ si la k'a fɔ ko o taara ka taa i da tun 1,600,000 ko kuma dɔ la 1,600,000 min o ma di transition in kɔnɔna la 1,600,000 in depuis 2018 fo ka n'a bila bi la wari min dɔgɔkɔnɔ sara la nka a ka kuma kɔnɔna la a kɛra fɔnkɔɲɔgɔnkoba ye kosɛbɛ parce que a ye kuma fɔ nka a ma précision ba don a la donc o nana kɛ furukufuruku ye maa caman ni ɲɔgɔn cɛ parce que maa dɔw bolo k'a fɔ ko gouvernement transition bɛ ka wari ta k'a di maison de la presse ma nka ko maison de la presse ɲɛmɔgɔw bɛ ka carré fara ni o ye en tout cas ko ŋaniya juguya kɔni bɛ maison de la presse la fo kɛra sababu ye Banjugu Dante ni ale ye maison de la presse président yɛrɛ ale yɛrɛ bɔra ka dantigɛli kɛ a kɛra sababu ye kunnafonidila caman bɛ yen nɔ minnu tun ma faamuyali sɔrɔ olu ye faamuyali sɔrɔ ka 1,600,000 ko in na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛ yen nɔ gata i b'a ye k'a fɔ ko nimisiwasa ma se ka sɔrɔ côté min fɛnɛ la o de bɛ se ka kɛ kɛnɛya ministre so ministre de la santé ale fɛnɛ bɔra ale ye laseliw kɛ en tout cas kumaw kɔni na fɛn bɛɛ ka ɲi mais dans les réalités gata ça ne va pas a ma dogo maa si la Malatu yɛrɛ ye reportage kɛ Ponge k'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ Ponge i b'a ye k'a fɔ ko dilanko dɛsɛ bɛ yen nɔ banabagatɔ bɛ da dilan min sanfɛ o dɛsɛ bɛ yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko gata hali ni maaw ka opération bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔkɛ bɛ bulusu min don a kan na ka opération kɛ banabagatɔ yɛrɛ de bɛ o sara
i b'a ye k'a fɔ ko gata halisa pɔnze i b'a ye k'a fɔ ko ambulance min bɛ banabagatɔ doni ka bɔ dɔgɔtɔrɔso dɔ la ka taa n'a dɔgɔtɔrɔso dɔ la i b'a ye k'a fɔ ko o caman sanna k'o bila pɔnze ka sɔrɔ a ɲati tɛ pɔnze a ɲati bɛ dɔgɔtɔrɔso misɛnninw de ye donc o mobili ninnu ɲati bɛ dɔgɔtɔrɔso misɛnninw de kan ka se ka banabagatɔ doni ka bɔ dɔgɔtɔrɔso misɛnninw na ka na ni olu ye dɔgɔtɔrɔso kumabɔ i n'a fɔ pɔnze i n'a fɔ Gabriel Touré donc i b'a ye k'a fɔ ko gata o fana ka lase kɔnɔna la mɔgɔw ma se ka faamuyali sɔrɔ a la kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ ko ministre ka nin tan ni ka segin tɛmɛnen kɔfɛ Malikura taasira plateau sanfɛla la ka dantigɛli kɛ a taara kuncɛ ni gouvernement ɲɛmaa yɛrɛ n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye i b'a ye k'a fɔ a kɔni a mɛnna kuma la a ye kuma caman fɔ nka kuma ninnu caman dabirilen don parce que ɲɛfɔli mɔgɔ mago bɛ ɲɛfɔli minnu na parce que o ye chiffres ye quoi transition kɔnɔna la an ye nin musaka bɔ nin musaka donna nin na a résultat filɛ nin ye et de façon concrète maaw sigilen minnu ka jaabi min b'a kɔnɔ o jaabi maaw ma se ka o jaabi lasɔrɔ a kɔni kɔnɔna la gata kumaw kɔnɔna bɛɛ ka ɲi mais maaw mago bɛ jaabi min na jɔnjɔn ani an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la mun de bɛna se ka kɛ k'an bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ wa an bɛ bɔ gɛlɛya in kɔnɔ waati jumɛn an bɛ bɔ a kɔnɔ ni fɛɛrɛ jumɛn ye gata o ma se ka ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna parce que hali défense t'a la premier ministre ma se ka kuma ba fɔ an bɛ kuma min ye réseau sanfɛ a b'a k'a fɔ ko premier ministre fana y'o kuma kelenw de fana fɔ an b'a yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ ni ale fana tɛ kunnafoni min fana ta réseau sanfɛla la n'a sɔrɔ en tant que chef du gouvernement est ce que compte rendu bɛ kɛ a ye wa an b'o fana ɲininkali tɔ min fana kɛ kosɛbɛ donc gata bakurubaya la en tout cas ministre ka nin tan ni ka segin Malikura taasira plateau sanfɛla la ne kɔni ye min jateminɛ a la gata a bɛ se ka kɛ nin de ye. O kɔnɔna la kumakuncɛ kuma na i bɛ se ka ɲɛfɔli jumɛn k'an ye sisan nɔ vu que o dɔ b'i da tu maa maa kɔni sera Malikura taasira kɔni jamukan kɛnɛ kan ka dɔ fɔ i da tu maa kelen kelennin kɔnɔna ka i se i bɛ m'o fara ɲɔgɔn kan cogo min na faamuya bɛ kɛ cogo min na. Ayiwa gata n kɔni bɛ se ka min fɔ kumakuncɛ kuma la o de ye n ye jateminɛ min kɛ o de ye k'a fɔ ko i b'a ye k'a fɔ transition kɔnɔna la surtout Choguel ka gouvernement a ye san 1 sɔrɔ déjà a san 1 kɔnɔna la gata ala ko tiɲɛ i b'a ye k'a fɔ ko a kuma cayara ni baara ye parce que depuis nin transition ko in daminɛra malidenw ma sɛgɛn u ma ɲina u tora transition in kɔ u tora jamana in kɔ ka jamana in dɛmɛ k'a jira k'a fɔ ko an bɔra gɛlɛya min kɔnɔna la nin transition u ye jigiya da la k'a fɔ ko nin transition bɛ se ka an bɔ a kɔnɔna la nka o bɛɛ n'a ta gata maaw b'u ka degun kɔnɔna la maaw b'u ka tɔɔrɔ kɔnɔ maaw b'u ka ɲani kɔnɔ o bɛɛ n'a ta gata maaw tora n'u ka fasodenɲumanya ye maaw tora n'u ka hɔrɔnya ye u tora n'u ka danbe ye kunun ka fisa ni bi ye nasamusow b'o kalama gwatigicɛ minnu bɛ bɔ ka taa wari ɲini fana olu b'a kalama kunun ka fisa ni bi ye mais mɔgɔ caman y'a faamuya k'a fɔ ko n'i bɛ fɛ ka lafiya tɛ taa degun ni gɛrɛtɔ dɔw kɔ f'i ka jɛn ni o fana ye malidenw caman y'o faamuya mais bɛ k'a fɔ ko gata malidenw tora k'a ɲɛfɔ fana k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ minnu bɛ k'an mara n'a ma ɲɛ gɛlɛya binna an kan est ce que aw fana kan ka miliyɔnw ta kalo la est ce que aw kan ka boli mobili kumabaw kɔnɔna la minnu bɛ taji consommer kojugu est ce que aw kan ka boli o kɔnɔna la k'a sɔrɔ anw bɛ nin gɛlɛya kɔnɔna la wa est ce que wari bɛ yen nɔ est ce que aw kan ka wari kumaniya an ka dɔgɔtɔrɔsow ma wa est ce que aw kan ka wari kumaniya an ka kalansow ma wa est ce que aw kan ka wari kumaniya an ka sɛnɛkɛyɔrɔw ma wa parce que n'an ko ko an bɛ fɛ ka se an yɛrɛ kɔrɔ k'an bɛ fɛ ka an yɛrɛ bɔ jɔnya juru la f'a k'a sɔrɔ gata c'est vrai an ka nafolo kan ka kɛ an ta ye o nafa ka bon kosɛbɛ mais gata f'an ka se ka dun ka fa sabati an fana fɛ yen nɔ parce que kɔngɔtɔ tɛ danbe dɔn kɔngɔtɔ tɛ hɔrɔnya dɔn gata f'an ka se ka an ka kalan fana an ka se ka valeur don a la ka investissement kɛ a la k'a dɔn an ka jamana réalité a mago bɛ kalan fasugu jumɛn na a mago bɛ école fasugu jumɛn na an ka se ka olu de intégrer an ka kalansow fana la ka se ka olu moyens bɛɛ déployer yen nɔ gata olu fɛn ninnu filɛ nin ye c'est indispensable si nous voulons vraiment être indépendants ka i fo ka foli lase an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. An b'a fɔ o kɔnɔna la aw kan bɛ a ɲɔgɔn tuma faamuyali ko ɲuman o ka sɔrɔ